Aw ni yangma an bena KFC de gilan bi. Sosi min filɛ a kɛrɛ la o ja yiralen don ka ban. Ale de ka di. An bena an ka bi KFC gilan ni sɛ disibu de ye. Sɛ disibu den 4 de talen don ne fɛ. Wa i b'a tigɛ k'a kɛ kun ye, kun min bi bɛn i yɛrɛ sago ma. O tɛmɛnen an bɛ nɔnɔ dɔɔni dɔrɔn k'a la. Temi verre ɲɛ kelen bɔɲango. An bɛ tila tuguni k'a lajɛ n'a sɔrɔla vinaigre de b'an bolo walima nemuru kumuni. An b'o bisi a la k'a ɲami ɲɔgɔn na. O kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ ka sɛfan kelen ci k'a k'a la. Baara ɲɛna. An b'a ɲami ɲɔgɔn na sisan ka sɔrɔ ka épices ko jateminɛ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye nafɛn kɔ. An bɛna nafɛn mugu gansan dɔrɔn de k'a la. Nafɛn mugu fɛn o fɛn min b'i bolo diɲɛ de na k'a ka di ye, i b'o bɛɛ k'a la. Nin ye ne yɛrɛ ka nafɛn mugu feereta de talen in fɛ. Paprika b'a la, coriandre b'a la, poivre noir b'a la, poivre blanc b'a la. An bɛna kɔgɔ k'a la sisan i bɛ kɔgɔ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ani épices duman wɛrɛ caman faralen a kan. Épices ko in na dɔrɔn i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a datugu k'a bila kɛrɛfɛ heure 1 bɔɲango. O heure 1 kɔnɔna na an bɛ farine mugu ta. Kɛfɛn minnu n'an y'a kɛ an ka sogo la an b'o kɛfɛn kelenw k'a la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kɔgɔ k'a la k'a bɛn an sago ma. A kɛfɛn laban tɛ dɔwɛrɛ ye, fununa min bɛ kɛ gâteau la an b'o dɔɔni k'a la, o jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ. Heure 1 bɔɲango selen filɛ nin ye, an bɛna an ka sɛbu ta sisan k'a bɛɛ su farine mugu in na. Kelen kelen ne tɛna n ta su a la siɲɛ 2. N'a y'i ja i b'a su ko 2 kɛ. Nka ne ye n ta da kelen ma sabula ne bɛna a yiran ko 2 kɛ. An ka tulu kalayalen an bɛna a yiran sisan yiranko 2 bɔɲango. An b'a yiranko fɔlɔ kɛ k'a bɔ k'a bila kɛrɛfɛla la. Miniti 15 bɔɲango o kɔfɛ an bɛ tila k'a ta kun k'a yiran. N tɛna o bɛɛ yiran ɲani ja bɛ janya kojugu. Ne y'a yiranko 2 kɛ baara bannen filɛ nin ye. An dan ye dɔrɔn ka accompagner ni saladini ye, saladi min ka di ye. Aw bisimila. Zarafa ka jaw carilen bɔlɔlɔ sanfɛ a b'a sɔrɔ orange fana sanfɛla la service 37 321 fu ani falaki.